Ningma ima sɔrɔ caman sigi bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ yan ko nin ye a kuma selen ye aw dangana. An b'a daminɛ ni Centre de formation professionnelle Marijɛ Ɲare ye u ka sɛrɛkulu minnu bɛ bɔ u degelen kɔfɛ bolola baara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni o ye finikala ye. Nin sɛrɛkulu in dɔgɔdara ko Alamayina Sori Ibrahima Jara ka promotion na o baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa avril kalo tile 11 ye Najigiso Mistral la Bulukasunbugukaw fɛ sigida Gale Bamakɔ kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin denmisɛnnin minnu bɔlen filɛ nin ye u ka diplôme dira u ma u na baara daminɛ u yɛrɛ ye. Ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ musolaka ni den ni denbaya ka kisaw ma o ka nɔnabila kun bɛ a kɛnɛ kan. Amadou Diallo ni Baba Keita kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔla kumakan bi lase maa min fɛ Alhamidou Badini do. Kalanden maa 25 n'olu ye promotion fɔlɔ maaw ye olu de y'u ka diplôme sɔrɔ kalan kɛlen kɔfɛ Bulukasunbugu kalanyɔrɔ la mun bɛ wele ko Centre de formation Marijɛ Ɲare 2. Ni bɔko fɔlɔ maaw tɔgɔ dara mun na o de ye Sori Ibrahima Jara ye Ala ka hinɛ la n'ale tun ye PCDA coordinateur kɔrɔ ye. Bi an ye cérémonie première cérémonie kɛ n'o ye Centre Marijɛ Ɲare mɔgɔw ka cérémonie ye donc au sein du Montana. Donc an na cérémonie kɛ ka écoledenw la nisɔndiya k'u ka diplôme d'u ma u ka formation san 3 ni kalo 6 la donc o kɛlen kɔfɛ donc an y'u ka diplôme d'u ma. Centre de formation professionnelle Marijɛ Ɲare ale ye baaradege kalanso ye mun lakodɔnlen don Mali n'a kɔkan jamanaw kɔnɔ wa maaw bɛ kalan in fɛn mun na o de ye kalali ani kundilan ye. Diplôme dilen kɔfɛ maa 3 minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kalanden 25 cɛla fɛn mun ye kalali kɛ machine ye o dira o maa 3 fɔlɔ ma. Kalanden somaw ani jɔnjɔn sɔrɔbaw fo ka taa bila maa welelenw na ni kɛnɛ in kan olu ye tanulikan caman fɔ ka ɲɛsin ni kalanso in ma k'a da ka kalan kɛcogo ɲuman kan. Ne Centre Marijɛ Ɲare élève ye donc bi ne kɛra première ye Centre Marijɛ Ɲare la ne b'a ɲini ɲɔgɔnna bɛɛ fɛ bɛɛ ka na Centre Marijɛ Ɲare la i kalanna i ma kalan o t'a la. Bon ne ka foli fɔlɔ ne b'a lase n ba ma n'o ye Madame Kamara Ɲagaliba Kulubali ale de ye ne dɛmɛ ka ne ka école sara ani k'an ka directeur fɛnɛ fo n'o ye Monsieur Ɲare ani an ka madamu bɛɛ lajɛlen olu minnu ye effort fourni k'an don dege ni baara in na wa vraiment ne kontalen ba de don ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka na Centre Marijɛ Ɲare 2 la pour que ka na kalali dege ani kungilan. Jamana ministre mun ka baara ɲɛsilen don musow den ani denbaya kunkanko ɲɛnɛbɔli ma o ka nɔnabila ni kɛnɛ in kan ale ye ladilikan caman fɔ ka ɲɛsin ni kalanden ninnu ma u ka caman fara cɛsiri kan. Donc an ka laɲini ye mun ye halisa gouvernement ka se ka an dɛmɛ toujours pour que an bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ cogo min na u ka se ka baara sɔrɔ ka se ka baara kɛ pour que Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ cogo min na donc k'an dɛmɛ toujours ni usine de production ye an kɔni ka laɲini o de toujours parce que an bɛ yan toujours population bɛɛ de kama bɛɛ ka n'i den tɔgɔ sɛbɛn Centre Marijɛ Ɲare la donc n'an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bulukasunbugu ma face à l'hôtel Montana. Donc denmisɛnnin minnu bɔra sisan donc halisa an kɔni b'a fɔ u ka courage ta halisa u ka courage ta parce que comme an b'a fɔ n'i cɛsiri dans les jours à venir n'Ala sɔnna ma i bɛ se ka fɛn sɔrɔ i yɛrɛ ye. Kalandenw ka baara kɛlen yirali n'o bɛ wele ko défilé des modes o de kɛra ka Centre de formation professionnelle Marijɛ Ɲare ka nin baara bɛɛ kuncɛ. Sangarebugu farabulon sigida maaw ye kɛnɛ dɔ sigi senga ka ɲini silamɛw fɛ u bɛ se k'u bolomagwɛ ni dɛmɛ ye jango Sangarebugu farabulon misiri min jɔli bɛ senna a bɛ se ka nɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnenya yanni sunkalo cɛ o baara min kɛra ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 13 ye Sangarebugu maire kun bɛ a kɛnɛ kan Mariyetu Diallo ni Samba Tarawele kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la. Ni ne Sangarebugu farabulon misiri ye a tun jɔlen do bɔgɔ la nka nin ye a san 1 ani kalo 3 ye silamɛw ye ŋaniya ta k'a jɔ ni siman biriki ye san 1 ni kalo 3 misiri jɔra ka se fo hauteur la bi u bɔra ka na ŋaniya yira kɛ walasa Alahu Taala ka misiri tɔ jɔli nɔgɔya a tɔ ye mun ye k'a bili ka da ka sunkalo setɔla don o kalo laharama in kɔnɔ silamɛ dɔw dagayɔrɔ ye misiri kɔnɔna ye su ani tile ka da kan fana samiya setɔla don a ka kan Ala ka so ka bili walasa silamɛw ka se k'u ka bato kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ. Ni misiri min filɛ nin ye n'o ye farabulon misiri ye i k'a dɔn k'a fɔ a baara daminɛna i n'a fɔ commission ɲɛmɔgɔ bɔra k'a fɔ sisan a daminɛna wagati min kana se min ma n'i y'a jateminɛ san 1 ani dɔɔni a tɛ tɛmɛ o kan. An bɛ wagati min na sa an bɛ bilili an bɛ o niveau de la an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛna kɔnɔ de jira silamɛw na mɔgɔ mɔgɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam
an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka ala ka kumakan jaabi ala ka kumakan de ko mɔgɔ si tɛ se ka ala ka so jɔ fo n'a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min dalen bɛ ala la fo n'a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min dalen bɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam a bɛ tila ka seli jɔ a tɛ a kɛ foyi kama fo n'a kɛra Alahu taala jaabi ye an b'a ɲini silamɛw fɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ o wele in jaabiba ye k'an dɛmɛ nin misiri in jɔli la misiri kɔrɔlen de cila ka bɔ misiri kɔnɔ donc i ka dɔn k'a fɔ jiri min dolen filɛ a kɔnɔ sunkalo bɛ na suma tɛ an bolo sanji fana bɛ na donyɔrɔ si tɛ yen an bɛ se ka ala ka farida di cogo min na o tuma na misiri an bɛ wulikun de ka weleda kɛ ka se diɲɛ silama bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah faama fantan ya min bɛ yan min bɛ jamana kɔ kan bɛɛ lajɛlen k'i bolo sin an ma k'an dɛmɛ nin baaraba in na an ka commission mɔgɔ hali bi donc o tuma na u bɛ yaala u ka yaala cogo filɛ nin ye u bɛ bɔ su fɛ ka yaala ka don du kɔnɔ nin barisi kelen b'u la nin yecogo kelen b'u la u bɛ dɛmɛ ɲini aw fɛ u ka yaala cogo filala ye jumɛn u bɛ taa suguw kɔnɔ ka don ka ɲinili kɛ aw fɛ suguw la u ka yaala cogo sabala ye jumɛn mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni e ye silamɛ ye n'u ye e ko dɔn k'a fɔ ko fɛn b'e bolo an bɛ wuli ka se e ma ka dɛmɛ ɲini fɛ k'a fɔ ko ka na an dɛmɛ ka se ka ala ka so jɔ cogo min donc u ka yaala kɛcogo o de ye nin ye misiri commission ka cɛsiri kɔfɛ Sangarebugu mairie ye a jɔyɔrɔ fa u ye ŋaniya yira kɛ ni sefa wari 100,000 ye cogo min na misiri in bɛ se ka jɔ ɲani waati kofɔlen cɛ an bɛ yan bi dana wale dɔ de sababu la san 1 ni kalo 3 tɛmɛna silama ninnu y'an wele k'a fɔ olu b'a fɛ ni misiri in a kɔrɔla a jɔla bɔgɔ de la olu b'a fɛ a ka ci ka kɛ siman ye mais olu tɛ se k'o baara in kɛ u kelen f'u ka silamaw wele ka sigida wele ka mɔgɔbaw wele ka setigi wele hali se tɛ minnu ye k'olu wele u ka hakilina di u ka dubawu kɛ pour que misiri in ka yɛlɛma ka kɛ siman ye o kalo 15 de bɔlen filɛ an y'o baara de kɛ an fa n'o ye Fode Sila ye SCC Korofina misiri alimamiba ale tun bɛ a ye dubawu kɛ baara in na commission tala ka sigi ka ɲɛmɔgɔ di Modibo Amadu Simaga ma u yalala du ni du ka dɛmɛ ɲini silamaw bolo ka dɛmɛ ɲini maaɲumanw bolo maaɲumanw ye dɛmɛ kɛ silamaw y'a kɛ misiri jɔla bi ka se bilili ma u ye dana baara min kɛ ni kuma deli k'o ye o ye de ka tila k'an wele bi ka na jira an na ko an de y'aw wele k'aw ka wariw fara ɲɔgɔn na k'a fɔ k'an bɛ misiri jɔ bon aw ka wari kɛra min ye a filɛ misiri jɔla misiri banna a tɔ ye bilili ye mais wari fɛnɛ banna dɛ bi weleli de ye donc an nana an y'o de ye an yɛrɛ dusukun lafiyala k'a fɔ wari dira fɛn min kama a waleya sabatila donc an ka kan k'an baraji laban pour que silama ninnu ka se ka seli nin kɔnɔ mois de mai tile 6 prochain o bɛɛ bɛ sunkalo daminɛ waati ma donc an bɛ bɛɛ wele minnu ye dɔɔnin kɛ kɔrɔlen min ma fɛn yɛrɛ kɛ bɛɛ ka dɔɔnin kɛ tuguni k'a fara ɲɔgɔn kan misiri ka se ka bili ne bɛ siman tɔni 5 di dugu ɲɛmaa kalifalen bɛ ne la ala fɛ bi ne bɛ tɔn di k'a fɔ mairie yɛrɛ sen bɛ nin ko in na maa kana siga nafolo bɔli la nin ko in na ala ko don siga t'a la a nafolo fana bɛ se a seyɔrɔ la an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ ŋaniya kelen k'a dɛmɛ don Sangarebugu farabulonnakaw ma walasa ka misiri labani latimɛ Groupe scolaire Jongo Magasi Tungara katikaw fɛ kalanso do kalanso min fɛnɛ ye a ka diplôme di denmisɛnninw ma minnu fɛnɛ tilara o baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa avril kalo tile 11 ye katikaw fɛ ka fara denmisɛnnin mansaw kan min ye kalanso ɲɛmaw ye olu fɛnɛ kun bɛ Samayira Sanogo ni Samba Traoré kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la ni kɛnɛ min sigira ni k'a tɔgɔ da Ala Mahinɛna Gima Daɲogo la ale min kɛra groupe Jango Magasi Tungara directeur fɔlɔ ye a kun de ka se ka waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin ekɔlidenw ma minnu ka cɛsiri y'a to ni o ye kunnawolo sɔrɔ u ka kalanw kɔnɔna na an ka ekɔliden dɔw bɛ yen nɔ olu ye kalan spécial kɛ kalan min ni bɛɛ bi ka taa kan sisan mais a kalan musaka bɔ ka ca a équipement ka ca donc a kalan labɛnni ka gɛlɛn bi ye o ekɔliden fɔlɔw ka bɔli dɔ ye o de la an ye ci bila Mali ekɔliso ɲɛmɔgɔw ma n k'u bɛɛ ka na ekɔlidenw ye baara min kɛ u ni diplôme min ka kan o didon ye bi ye an ka jɛ k'a d'u ma ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kalanko kunna ni olu tun bɛ kɛnɛ in kan
o ye baara in tare k'a yira k'a fɔ ko nin ye kɛwale ye min bɛ kɛ sababu n'u ka dusu don ekɔliden bɛɛ lajɛlen la walasa o ka se k'u cɛsiri kalan kɛko ɲuman fɛ ni ka tila k'a ɲini mɔgɔ minnu filɛ ni diplôme tara k'a di o ma o k'o cɛsiri cogo min na o bɛ se jamana nafa don nataw la. Ni y'a promotion fɔlɔ le ka bɔ DMTK la donc olu fana bɛna lajɛ olu ka baara kɛcogo ani classique baara kɛcogo tɛ kelen ye donc il faut que u k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ye approche kura min ta o approche a bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ o mais an de kun t'a kɛ comme sisan an donna la an k'a yira mɔgɔw la an fana ka ekɔlidenw minnu bɔra o méthode la olu fana bɛ se o baaraw la nin baara kɛcogo ɲɛna nisɔndiyara kosɛbɛ parce que u y'a yira ko ekɔlidenw u sera u ka fɛnw na u sera u ka métier la depuis u ka métier depuis a daminɛ kuma na i bɛ taa a kɛ yɔrɔ la k'a lajɛ a bɛ kɛ cogo min na ni ye ɲangale min sɔrɔ a la ni ye difficulté min sɔrɔ a la depuis o waati la depuis k'i to kalan na i yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ cogo dɔn. Conseil spécial à la présidence min ka wuli ka jɔw bɛnnen don kalanko ma a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin ye baara ye min ni jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina bɛ don minɛn kelen kɔnɔ bawo olu b'a laɲini ka waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin ekɔlidenw ma minnu ka wuli ka jɔ barika bonyana san baaraw la n'an k'o ma ko journée de l'excellence. Nin min filɛ nin ye nin ye ministre min sigilen bɛ kalanko kunna nin y'o ka haminanko dɔ ye a ka haminanko ye lakɔliden minnu bɛ baara ɲuman kɛ ni san kimɛna olu ka baara bɛ kimɛ minnu ye se sɔrɔ ka yira u ye se sɔrɔ ka fɛn d'u ma min b'a yira k'u ye se sɔrɔ o ɲɔgɔn tɛ o ni o kɛra san o san ka kɛ DMTK la yan ka kɛ Kati école tɔw la min ye kɛnyɛrɛye ekɔlisow ye min ye forobataw ye a dɔ la an ka kalan a bɛ taa ɲɛ parce que ne bɛ kalan kɛ san daminɛ ekɔliden fa ekɔliden ba ani ekɔliden yɛrɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko nin ekɔli la n'i ye baara kɛ san mana ban n tɔgɔ bɛ bɔ ka tila ka lajali fɛn d'u ma ka n bɔ n di ɲɔgɔn cɛ du ɲɔgɔn tɔw cɛ la o ye koba de ye. Diplôme tara ka di ekɔlidenw minnu ma o nisɔndiyara kosɛbɛ o de y'a to u ka kɔrɔfɔw la o ye bonyamasegi ta k'a ɲɛsin ekɔliso ɲɛmɔgɔw ani ekɔli karamɔgɔw ma minnu ye olu kalan ni kodɔn ani ŋɛniya ɲumanya ye ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko o b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu dɛmɛ ni duwawu ye cogo min na baarako bɛ se nɔgɔya olu bolo. Ni nisɔndiyalen don a diyara an ye a bɛnna an ma an bɛ mɛtiriw fo ekɔlidenw yɛrɛ fɛnɛ nin t'a bannen dɛ an b'an jilaja ka baara ɲini a fɛnɛ tɛ ɲa fo mɛtiriw fɛnɛ k'an dɛmɛ ani parents d'élèves minnu nana yan k'u y'an ye k'an y'an ka diplôme sɔrɔ an bɛ fɛ u bɛɛ ka don an jigi kɔrɔ k'an dɛmɛ an ka se ka baara in sɔrɔ an fɛnɛ don kojugu yɛrɛ ka se ka jamana dɛmɛ parce que an yɛrɛ de ye jamana kɔnɔdenw ye n'i y'a ye i b'a fɔ ko jamana ka jɔ a tɛ taa denmisɛnninw kɔ. Ekɔliden 63 minnu na muso 37 ani cɛ 26 ni o bɛɛ lajɛlen ye dɔnta kawuriya kɛ baarako kalan bunako kan n'an kɔ ma professionnel et technique olu kɔfɛ enseignement fondamental ekɔliden dɔw fana ye jɔnjɔn sɔrɔ ka kɛ ni o ka wuli ka jɔw ye fo ka taa se Kati mɔgɔba caman minnu ni attestation de reconnaissance tara groupe Janko Magasi Tunkara ɲɛmɔgɔw fɛ k'a ɲɛsin o ma ka kɛ ni o ka wuli ka jɔw ye kalan yiriwali. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Algérie jamana kɔnɔ tiɲɛ don fanga kura maaw bɛ bagabagaliw ni kangaridaw la ka dɛsɛ denmisɛnninw y'a jira k'a fɔ o tɛn'u bɔ u taabolo kan. Juma 8 na nisɔngoya taama bolo dara Algérie fan jaman fɛ faba la Alger denmisɛnninw bɔra ka faba kɔnɔna minɛ ka fa dew min ye jamana ma ɲɛma kuraw ye Abdel Aziz Bouteflika nɔna furanjɔrɔ fanga sanfɛ wasablo sénateur ka ɲɛma ani surasiya yɛrɛ ɲɛmaba olu ka bagabagali kana ta bɛɛ denmisɛnninw ma segi u kɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ alamusa ka dugu jɛ jumana denmisɛnninw ka jira faamaw na k'a fɔ u siran tɛ u ɲɛ mobili mankanw ni moto mankanw de kɛ ngumɛ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen labɔ su kɔnɔ nka o dugu jɛ juma maaw balala ka wuli ni manga ye sani dugu cɛ surasiya panguru hélicoptère kunbɛ munumunu zalo la sani dugu cɛ denmisɛnninw y'a yira k'a fɔ bagabaga do nka u tɛna bɔ u taabolo kan tarata avril kalo tile 9 lakana tigilamaw ye denmisɛnninw bali k'u ka nisɔngoyaw jira yɔrɔ dɔw la ni jikala suruli ye maaw kan denmisɛnnin dɔw yɛrɛw minɛna tarata tile kɔnɔ tile binnen ka tila k'u labila
général ni o ye Ahmed Gaïdé Salla ye ale min ye surasiya ministre danga fana ye ako abi a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ko barisabu ka da kan Algérie jamana jugu dɔw n'a mɛn ɲami u tula ka se ka don ko in namu fɛ ko bi taa jamana tili de ye lakana tigilamaw olu y'a lajɛ cogo bɛɛ la k'u bi denmisɛnninw bagabaga nka u nana ye k'a fɔ jama bonyan'u mɔ u ye u wasa don wasabulo kɔlɔsili ni jamana ɲɛmayaso gouvernement dagayɔrɔ kɔlɔsili la ka denmisɛnninw don u k'u ka nisɔngoya boloda juma avril kalo tile 12 lebe jamana kɔnɔ Tripoli dafɛla mankanw bɛ senna diɲɛ seleke naani setigi jamana u ka jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen ɲɛma Fayez El Sarraj ka kɛlɛcɛw ni jamana kɔrɔ yanfa dangele jamana lakodɔnbali diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ Tripoli ka minɛ o ye Maréchal Khalifa Haftar ka laɲiniw de ye kɛlɛ in sɛbɛkɔrɔ bilen bɛ Tripoli dafɛlaw la kulu maramafɛntigiw de bɔ bɛ mara wɛrɛw la ka na dɛmɛ don Fayez El Sarraj mɔ Tripoli a n'a ka kulu maramafɛntigiw ko Maréchal Khalifa Haftar ti Tripoli minɛ cogo si la nazarala tɔnba Union Européenne ni a jamanaw farala ɲɔgɔn kan ka kunga bɔ k'u b'a ɲini Maréchal Khalifa Haftar fɛ a n'a ka kɛlɛcɛw ka segin u kɔ ka t'u nɔ na jamana kɔrɔ yan b'a fɛ ka Tripoli minɛni to yen ka dɛsɛ kolokoto kalama don ɲina ka bɛn ni o kɔrɔfɔ ye u k'u b'a ɲini fana Fayez El Sarraj fɛnɛ dɛmɛbaw fɛ kulu maramafɛntigiw minnu bɔ bɛ marabolow la ka na dɛmɛ don a ma u bɛɛ ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la olu fɛnɛ ma kala don u ɲina ka bɛn ni a ye Tripoli dafɛlaw la yɔrɔ minnu bɛ wele ko Ain Zara ka taa se Wadi Rabi ani Al Aswani ma kɛlɛ bilennen de kun bɛ o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa 80 ɲɔgɔn na Tripoli dafɛlaw la olu de y'u sigiyɔrɔ bila nka min ye nazarala tɔnba Union Européenne kunnafoni di sira dɔ ye o y'a yira k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar kun t'a dɔn cogo si la k'a fɔ a kɛtɔ k'i puru Tripoli ka lebi faba k'a kun bɛ nin n'a ɲɔgɔnna gwɛlɛya sɔrɔ k'a fɔ ko maramafɛntigi dɔw bɛna a bali kɛli la ka sabu kɛ minnu n'an bɛ Fayez El Sarraj dɛmɛ jamana tɔgɔla surasiw tɛ Fayez El Sarraj yɛrɛ ka bololamaw tɛ maaw de don minnu ye bamanjiw ye terrorisiw ani maramafɛn jagolaw minnu bɛ maraw ni ɲɔgɔn cɛ olu de n'an bɛ fara Fayez El Sarraj ka bi ni ka baara gwɛlɛya Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛcɛw bolo ko bibe na Tripoli minɛ man di Maréchal Khalifa Haftar fɛ fo n'o y'a sɔrɔla kulu maramafɛntigiw minnu n'an bɛ dɛmɛ don Fayez El Sarraj mɔ n'olu farala Maréchal Khalifa Haftar ka n'o tɛ ko kɛcogo tɛ a la Sudan jamana kɔnɔ maa min kun y'a jira k'a fɔ ale bɛ kɛ furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmaa ye Omar El Bashir jagoya jiginnen surasiw fɛ surasiya ɲɛmaaba a ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ a fana ye wala sɛmɛ ka bɔ furanjɔrɔ fanga ɲɛmaaya la bawo maa minnu ni olu bɛ wuli ka jɔ la olu ko u t'a fɛ yɛrɛ de surasiw de ka kɛ jamana yɛrɛ de marabaa ye bilen juma avril kalo tile 12 wulada yanfan fɛ surasiya ɲɛmaaba min kun y'a jira k'a fɔ ale bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye Omar El Bashir nɔna Général Ibn Auf a y'a yira k'a fɔ a bɛ wala sɛmɛ ka bɔ jɔyɔrɔ in na u y'a kalifa maa min na o ye surasiya ɲɛmaaba kɔrɔ dɔ ye ko Abdel Fattah Abdelrahman Buran maa don maa min ni jamanadenw gɛmɛ ka jira k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna cɛnniba tɛ a nɔna Omar El Bashir ka fanga kɔnɔ surasi ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a dɔn tɛ bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ maa caman ka bonya bɛ a kan o de kosɔn fanga sinamatɔ ɲɛmaw kɛlen k'a mɛn k'a fɔ ale bɛ na surasiya ɲɛmaaba nɔna furanjɔrɔ fanga kunna olu y'a yira k'a fɔ baasi tɛ u mɔ barisabu ka d'a kan man bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛ a yɔrɔ a yɛrɛ dɔnna février kalo tɛmɛnen de Omar El Bashir kɛlen ka a jɔyɔrɔ dɔ di a ma ko inspecteur général o ye surasiya ɲɛmaaba sabanan ye fanga ɲinindɔn kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya n'u don n'a ni ɲɔgɔn cɛ bawo baasi mɔgɔ tɛ sigi ka fɔ maa don ko nka ko yɔrɔ kelen min gwɛlɛya kɔni bɛ yen furanjɔrɔ fanga in a bɛ bɔ kuma jumɛn na ka taa kuma jumɛn na bawo a nana maa min nɔ na ni o ye surasiya ɲɛmaaba ye o kun y'a jira k'a fɔ furanjɔrɔ fanga bɛ kɛ san 2 ye san 2 dun ka ca bi jamanadenw bolo maa kura min na ne filɛ nin ye n'a sera ka dɔ fɔ u ye aya ko min bɛ taa u jimin sira fɛ u n'a na jɛ k'a ko tɛndɛ ɲɔgɔn fɛ gouvernement kura min bɛ sigi olu bɛ don ka fara kan cogo min na o fana n'a fɔ cogo don u kɔni y'a yira k'a fɔ lɛni olu kɔni ma baasi ye man nali la ko bawo k'a ka fisa ni maa ye a fɔra min kɔ ni o ye surasi ɲɛma Ahmed Ibn Auf ye
baara o baara kɛra wali kelen bɔnɛw banfulaw bɔnɛ banfula donna ma nana masumanenw gunna Omar El Bashir tile la ko surasi ɲɛmaaba in gun bɛ a bɛɛ lajɛlen ju la Abdel Fattah Abdelrahman ale ye maa ye basigi karamɔgɔ kun don bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛɛ a kan. Afrique du Sud jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa kɛmɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye min bɛ se ka to danaya bɛ se ka kurakuraya fanga ɲini dɔ ANC ka jamanakuntigisigi kalataw bɛna kɛ an n'o cɛ man jan bilen min bɛ se ka to tɔgɔcɛnw minnu bɛ ANC nɔfɛ yuruku nasira kan o tɔgɔcɛn ninnu bɛ se ka ko ka bɔ ANC la nka o n'a ta bɛɛ dugu jɛko 20 maa ɲɛma dɔ de bi nɔminɛ k'a fɔ o ye dunkojuguya dɔ kɛ ni ta kɛra nin jogo in na kalata ye kalata min bɛna jamana ɲamakura di Afrique du Sud jamana mɔ ANC a bɛ sɔn ka gwɛlɛyaba sɔrɔ bawo fanga bɛɛ de bolo bi Jacob Zuma jamana ɲɛma ka yuruku tɛmɛnen kɔfɛ ka taa se a ka minisiri caman mɔ ani jamana foroba ɲɛma caman bibi in na a sen bɛ fanga ɲini dɔ ANC secrétaire général de mɔ ni o ye Aissa Magashule ye a jira mɛ k'a fɔ ale fana ye dunkojuguya kɛ k'a to marabolo dɔ ɲɛmaya la jamana camancɛ yanfan fɛ marabolo min wele ko Free State kunnafoni dilaw ye a jira k'a fɔ gafe dɔ de bɔra kɔsada in na gafe min ni o kɛmɛ ka sɛbɛnni kɛ k'a jira k'a fɔ man ɲi k'a to Free State ɲɛmaya la jamana camancɛ yanfan fɛ k'a ye nafolo dɔ marché di kɛnyɛrɛ ye cakɛda dɔw mɔ minnu ɲɛma kun y'a teriw ye Afrique du Sud kaw ka wari dunda ni o ye ransi ye o miliyari 2 bɛ bɛn euro wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 ma k'o senfɛ k'a yɛrɛ y'i tɛgɛ nɔ a kɛlen ka kuma in mɛn a y'a jira k'a fɔ ale tɛ yuruku maa ye a ma deli ka faso nafolo dun ANC maa ɲɛmaw fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan tɔ kɔnɔ k'a fɔ bibi na tɔgɔcɛnko de bɛ ka ɲɛsin olu mɔ walasa olu ka sisi jamanakuntigisigi kalata nata la n'i ye wasaden caman sɔrɔ e de bɛ kɛ wasaden ye ko de y'a to dɔw bɛ ka ye ka u tɔgɔ tiɲɛ jango u kana se ka wasaden caman sɔrɔ k'u bin ka bɔ fanga na nka jamana ɲɛma yɛrɛ Cyril Ramaphosa min nana Jacob Zuma nɔna o ka minisiri dɔ bɛ yen ko Derek Anekom o y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ ye ANC tɔnden ye nka min ye kuma bɛɛ n'a fɔra ko dɔ ye dunkojuguya kɛ olu ka fa fɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɔ dogo ko jɛn tɛ se ka kɛ n'o ye ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ n'o y'a sɔrɔla min ye dunkojuguya kɛ i ka bila fanga ka bolo kan jɔyɔrɔ min ni o kalifakun b'i la o ka minɛ i la k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka danaya kurakuraya ANC kan ko nka ko kuma bɛɛ yɛrɛ kɔnɔ gɛnga a y'a k'a bɛ kɛ sababu ye ka ANC tɔ curu. Nin bɛna kɛ a sibiri 22 de ye Faransi jamana kɔnɔ jamanaden dɔw de kɛmɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ni degi nɛrɛmugulama ye ko gilet jaune ko Emmanuel Macron ka fanga ko a daman di fandanw na o kumana min ye dɔgɔkun 22 ye ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 13 ye degi nɛrɛmugulamantigiw ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugu min na u ye Toulouse de ye bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Bordeaux degi nɛrɛmugulamantigiw ye ka taa se Montpellier taw mɔ olu bɛ taa fara Toulouse taw kan u yɛrɛw ka dankɔrɔbaw minnu bɛ u ɲɛkun na i n'a fɔ Priscilla Ludowski ani Maxime Nicole u jigi bɛ olu fɛnɛ ka u kana kɛnɛ tɔ yanga u bolo minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi jamana kɔnɔna lakanani ma Christophe Castaner ye a yira k'a fɔ olu bɛna lakana tigilamaw bɔ maa 800 ɲɔgɔn na polisilaka ni gendarmulaka jango maa minnu bɛ kɛ tiɲɛnikɛlaw ye ni o ye kasɛriw ye ka se ka olu bali bebe na Faransi faba la Paris baba kumanda ye a yira k'a fɔ jɛndi kɛ ni a ye jamana ɲɛmayaso daga bɛ yɔrɔ min na ni o ye Élysée ye ani wasabilo daga yɔrɔ maa ka taama kɛ ka taa o yɔrɔw la a jarala k'a fɔ ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 13 ye dugubaw minnu bɛ i n'a fɔ Lille, Lyon ani Montauban a y'a ko nisɔngoya taamaw fɛnɛ kan ka boloda o yɔrɔw la ani Marseille ni Grenoble an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen sibiri tɛmɛnen nisɔngoya taama degi nɛrɛmugulamantigiw la jamana ɲɛmaaw ka jatebɔle y'a jira k'a fɔ maa 22 ni 300 ɲɔgɔn na de bɔra ka taama ko kabini taama in yɛrɛ daminɛ na ko maa ma deli ka juguya k'o bɔ. Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump ka danga ni o ye Mike Pence ye a ye dandigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ maa min labilara Equateur lasigidenso fɛ Wikileaks ɲɛmaaba Julian Assange ko Ameriki ma ɲɛma Donald Trump ka laɲini ye a ka bila ka taa di Ameriki jamana mɔ a ka kiiri ka sabu kɛ
ale de bɛ deli ka amerikikaw ka gundo caman da ka dan bɛɛ da kan amerikikaw kun b'u den k'u jɛɲɔ minnu lamɛn ni o ye nazarala tɔnba union européenne jamana caman ye i n'a fɔ faransi allemagne angleterre ani italie nin kamalen Julian Assange ni Australie jamana den do ale de ye amerikikaw ka o gundo ninnu fɛnɛ sɔgɔbɛ k'o lase diɲɛma mɔ bɛɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ ameriki bɛɛ ka jɛmaw fɛ nka a bɛ k'u janfa bawo a bɛ k'i den k'u ka kɛta n'u ka fɔta bɛɛ lajɛlen lamɛn u yɛrɛ ɲɛnɛmɔ o kɔrɔfɔ ye min ni o lasera bɛɛ da kan ko i ma bɛn ameriki ma ɲɛmaw mɔ a donni kama Barack Obama de tun bɛ fanga na nka Donald Trump kɔni nane kun ye a jira walikɛlɛ yanni a ka na yɛrɛmankutu baaraw ka jamana ɲɛmaya ɲini kampaɲi Donald Trump kun ye a yira k'a fɔ Wikileaks ɲɛma ni o ye Julian Assange ye ale bolo ale tɛ se ka jateminɛ k'a kɛ kojugukɛla ye ka sabu kɛ k'a y'a ka baara de kɛ nka caman y'a yira k'a fɔ a k'o fɛnɛ fɔ o kun bɛ faamu baw ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Barack Obama ka musobɔ ye Hillary Clinton nɔfɛ maa min wele ko John Podesta o ka kunnafoniw minnu sera ka sɔgɔbɛ k'olu da bɛɛ da kan ko Julian Assange y'i to Équateur lasigidenso de la k'o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen gundo poyi k'o dakɛnɛ kan n'o kɛra sababu ye ka kɛ kɔlɔlɔ ye Hillary Clinton mɔ yɛrɛ ni Donald Trump y'a bi ka sabu kɛ Hillary Clinton ka gundo caman de tora ka poyi a yɛrɛ ɲinɛmɔ Julian Assange dɔw ka fɔla ka ko ale de nɔdu o de fɛnɛ kɛra sababu ye ka Donald Trump fɛnɛ dɛmɛ a ka Hillary Clinton bi a kun y'a yira k'a fɔ Julian Assange tɛ ale jugu ye nka n'a ma ɲa k'a fɔ a nan bɛ fanga na a ka danga Mike Pence nan bɛ a jira k'a fɔ a ka di Donald Trump ye Angleterre jamana kɛ komi ɲɛni ye k'a minɛ ka sabu kɛ Équateur lasigidenso ye a labila ka bɔ kalifa la a y'a k'a ka bila ka taa di u ma ko bawo k'a ye gundo minnu da kɛnɛ kan Ameriki jamana tɔgɔ la a y'a k'a kan ka kere Ameriki kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na sira la an ka jamana dɔ la ko ɲɛnabɔli jɛkulu konɔri ye a lajɛ ka dɔnta ka wuriya kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ma ka sabu kɛ diɲɛ dɔ la ten ko ɲɛnabɔ jɛkuluba FIFA kɛmɛ ka sariya kura dɔw don dolati la senando la min bɛ don ba la ka bɛn ni juin kalo tile gale ye o dɔnta ka wuriya kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 13 ye stade du 26 mars lajɛ kɛ so kɔnɔ Isufu Kulubali ni Ibrahima Kulubali kun bɛ Sheri Fila TV Jabarani tɔgɔ la ka kɛ ni senanduraci taabolo kura ye diɲɛ kɔnɔ ani yɛlɛma mun donna senanduraci lahala la Mali furancɛlafanga maaw ani farisonanjɛ kunnafonidibaw ka kulu y'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ni ka walandi kɛnɛ dɔ sigi o mun bɛ kɛ sababu ye ni ka farisonanjɛ kunnafonidibaw la faamuya taabolo kuraw la minnu donnen don senanduraci sariyaw kɔnɔna na senanduraci sariya 17 la yɛlɛma donna 8 la o bɛ tali kɛ kabini senanduracilaw yɛrɛ ka don finiw na ka na se cɔkɔrɔbaw yɛrɛ kɛtɔ ka tibabaw kɛ hali cɛdɔma kɔrɔbɔ tirebuti laalaw la o bɛɛ lajɛlen ye yɛlɛma mangani sɔrɔ don o don dɔ bɛ taa kulo bɛ taa kalanso parce que n'anw fana ma nin kɛ ayiwa arbitre bɛna ɲaganti wa plus sportif dusu mana bɔ sporteurs mana dimi u b'u ɲɛsin arbitre ma journaliste ma aw yɛrɛ tɛ foyi dɔn aw kan ka nin de ɲɛɲini k'a fɔ a bɛ tan bon ni anw yɛrɛ kɔnna ka n'a dɔn k'a fɔ vraiment nin de ye anw ka ko ye an kan k'a ɲɛɲini k'a dɔn k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna vraiment o fana bɛ fisaya mɔgɔw ma kosɛbɛ donc journaliste kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko i bɛ mɔgɔw bila la ɲɔgɔn bon yɛlɛmaw bɛ boli surtout entraîneur ka ɲangini ko kan fɔlɔfɔlɔ la a kun bɛ fɔ arbitre ɲɛna ni entraîneur ye gɛnni ko kɛ i ti carton rouge d'a ma i b'a fɔ a ɲɛna k'a ka yɛlɛ sanfɛ donc yɛlɛma nana k'a fɔ ni entraîneur ye carton rouge ko kɛ arbitre bɛ na a bɛ carton rouge jira entraîneur la ou bien n'a ka adjoint ye rouge ko kɛ i bɛ rouge d'a ma donc n'a ye carton jaune ko kɛ i bɛ carton jaune d'a ma a yɛlɛma dɔ fana ye mun ye ni balontan ye bi don sisan ni a ye bi manifester de façon illégale manifestation ma ɲa n'i ye carton d'a ma hali ni bi refusera ni vidéo y'a yira k'a fɔ ko bi ma ye i ye carton min di i t'o carton lasegin o carton bɛ to joueur bolo pour son comportement le fait que a ye bi manifester de façon illégale a ma manifester ka ɲa a taara i bala garage la ou bien a ye duloki bɔ ou bien a ye ko dɔw kɛ ni jaune dira ma o la hali ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ bi ma ye o carton bɛ to a nɔ la o tɛ segin kɔ voilà o y'a la yɛlɛmali dɔw ye quoi a tɛ kalo bɔ fɔlɔ FIFA ye sariya kura don a ka balontan na c'est à dire loi ninnu kɔfɛ u ye yɛlɛma kura donna balontan na bon donc n'i y'a jateminɛ olu taabolo kura ninnu yan'a ka daminɛ yɔrɔ la an y'a ŋaniya an ni Konɔr ani ka département arbitre Konɔr la an kana ka a ɲɛfɔ journalistes ɲɛna donc il était important sɔgɔmada na an tun kana k'o ɲɛfɔ journalistes pour que yanni
an ka compétition ka daminɛ Mali la mɔgɔw ko o sariya o taabolo kura ninnu dɔ balontan na et que a ka ɲi an yɛrɛ ma wa n'anw y'a faamuya an b'a ɲɛfɔ public sportif ɲɛna o fana bɛ kɛ sababu ye k'a lase journaliste sportif fana bɛ kɛ sababu ye k'a lase public ma o la an ka commentaire n'an ka fɛnw kɔnɔna na an b'a ɲɛfɔ ni sariya kura minnu ni yɛlɛma kura donna balontan na. Bon kalanbulon in ŋaniya sirila a mɛnna mais journaliste yɛrɛ de ye ŋaniya siri ka fɔ ko bon yɛlɛmaw bɛ ka don sariyaw la balontan sariyaw la donc u fana u b'a fɛ ka bɔ a kalama u b'a fɛ u fana ka ladɔnniya la o ye bataki bila ka taa kɔnɔr la kɔnɔr faama fana muso madame Gindo madame Daw Nata Gindo ale y'an wele ko bon alors journaliste ye bataki min bila ka na ale tun b'a fɛ an ka fɔ presse bɛɛ ye olu ka kɛ ni groupe ye mais presse bɛɛ donc an fana comme u ye championnat ni fɛnw bɛɛ annoncé loi wɛrɛw modifiera donc on a profité ka assesseurs ni arbitres ka formation kɔfɛ an ko bon ko an ka presse wele sisan kana ka formation enchaîner ɲɔgɔn na donc o ŋaniya de y'a to an ye presse wele ka data to a la an bɛ aw hakili lajigi ka fɔ sariya segi minnu falela a waleyali bɛ daminɛ ka bɛn ni juin kalo tile fɔlɔ ye san 2019 sariya kisɛ n'u waladaw tɛmɛnen kɔfɛ walandagɛrɛ dila kunnafonidibaw ma min bɛ boli jabarani ka waleyaw la senatɔlajiko da fɛ n'an k'o ma ko assistance à l'arbitrage vidéo VAR. Farafina senandola ɲɔgɔn bɛ ba ni o ye CAN 2019 ye sanfila o sanfila a bɛ bolo da Misira jamana kɔnɔ faba la kɛra juin kalo tile 21 ani juillet kalo tile 19 cɛ nka min ye juma ye aya u ko fɛn min ko tirage au sort ka lajɛ ni minnu kan ka ye kulu kelen kɔnɔ o sera ka bolo da maa minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'u tɛ dinan ye ɲɔgɔn ma o ye sɛgɛ 2 ye fɔlɔ o ye samata sɛgɛw ye ani tunisikaw ka sɛgɛ aigle de Carthage o tɛmɛnen kɔfɛ min ye degeden ngaramɔgɔ min bɛ deli ka kɛ Mali degeden ngaramɔgɔ ye Alain Giresse ale de bɛ tunisikaw ɲɛmaaya la degeden ngaramɔgɔya la Mali ni Tunisie an bɛ se k'an kɔ dɔɔni Tunisie kan fɔlɔ Mali ye Tunisie tɛgɛ ta Ferdinand Kulubaliw tile la hali bi n'a ka biya o kan ka jɔ maa caman fɛ nka Yusufu Kulubali bɛ caman fɔ an ye a kɔnɔ. An bɛ yɔrɔ min na bi kani san 2019 o min bɛna kɛ Misirakaw fɛ a dɔw ɲɛ bɛɛ lajɛlen dɔnna sabu Cameroun jamana min kun kan ka tulonkɛ in labɛn o bɛna taa bisimila san 2 ɲina kɔfɛ o de kama ɲina tulonkɛ tala ni ka di Misira jamana ma bakɔrɔbaw ci cogoyaw la Misira jamana Maroc Nigeria Senegal ani Tunisie o jatilen don ni ka kɛ ŋanaminɛŋana ye kɛnɛ in kan baw o tɔnw yela diɲɛ ɲɛkumɛba senadɔnci da fɛ Rusi jamana kan o jamana duruw kɔfɛ i bɛ wane magama minnu sɔrɔ o ye Cameroun jamana ye o min ye jɔnjɔn tigilama ye Algérie bɛ da o kan Ghana o bɛ kuncɛ ni Côte d'Ivoire jamana ye bakɔrɔba sabanan min bɛ tugu o la o mun jatilen don ni ka kɛ ŋana cininw ye o bɛ tali kɛ RD Congo Guinée Conakry Mali ani Afrique du Sud o kadira kɔnɔna na degedekaramɔgɔ Mohamed Magasubaga denmisɛnw o dagalen don bakɔrɔba duruna kɔnɔna na o ni Tunisie jamana Mauritanie ani Angola o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jatow la i b'a ye k'a fɔ Malidenw o n'o ka degedekaramɔgɔ kɔrɔ Alain Giresse o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kani in kɛnɛ kan sabu Alain Giresse de ye Tunisie degedekaramɔgɔ ye o wa hakili b'a la san 1994 fana Mali ye se sɔrɔ Tunisie jamana de kan o don Tunisie jamana tun bɛ ka farafina jamanadenw bisimila o cogoya kelen fana don dakuni bɛ Mali ni Angola jamana cɛ sabu o hakili b'a la kani san 2010 o min labɛnna Angola jamana fɛ Mali y'i tɛgɛ ja Angola ngɔnɔ na a yɛrɛ ka so tulonkɛ kuncɛla Luanda faba kɔnɔ ye 4 ani 4 bakuruba senatɔlatiw senfɛ ka kɛ ni tilakila waleya in ye bakuruba min jatilen don ka fɔ ka gɛlɛn ni tɔ bɛɛ lajɛlen ye o ye bakuruba 4nan ye groupe D o min kɔnɔna na farafina jamana tɔn 3 ɲɔgɔnna o mun de la ka jɔnjɔn in da kɔrɔlen o bɛɛ lajɛlen dagalen don ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Maroc Côte d'Ivoire Afrique du Sud bɛɛ la fɛgɛmani o bakuruba in kɔnɔ o ye Namibie jamana ye Senegali jamana o ni tɔ min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Algérie Kenya ani Tanzanie ye an b'a fɔ aw ye tulonkɛ in senantolanci fɔlɔ bɛ kɛ juin kalo tile 21 Misira jamana ni Zimbabwe bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ.
An balimaw jɔfɛ bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye juma avril kalo tile 12 san 2019 nɛgɛ ɲɛ 11 kumaw na Bangɔni Jɛngɛnɛbugu la Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement d'aide spirituelle musulman du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka denbaya la Bangɔni Jɛngɛnɛbugu dabama ka wele sera El Hajj Buna Nyangima Buna Nyanga silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Fédération Ansar Dine International kɔnɔ karamɔgɔya bonda Uduhu International ale kun ye o ɲɛmaba ye an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka kalandenw olu farala ɲɔgɔn kan sebere avril kalo tile 13 ani Ustaz Buna Nyangi yɛrɛ a jɛɲɔgɔn minnu bɛ Uduhu kɔnɔ ka alkurana kalan kɛ k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a mɔ dali masa bɛ se ka hinɛ a la cogo min Bangɔni Jɛngɛnɛbugu la ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 13 ye Bangɔni dugutigilakaw silamɛya dɛmɛtɔ Ansara ɲɛmɔgɔw ka fara Sheriflakaw ka olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kuranna kalan in kɛnɛ kan Sheikh Mokhtar Bagayogo ni Seydou Ɲare kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Sherifila kalandenw farala ɲɔgɔn kan ni ka alikuranɛ dusukun kalan siɲɛ 41 sigiyɔrɔma 41 ka hinɛ ni yafa ɲini dabama fɛ ka kɛ El Hajj Buna Nyangi ye. Buna Nyangi min n'a bangina ka bɛn san 1980 waatiw ma Ɲɔrɔ mara la ni ka ka kalan a n'a ka lamɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ye dugu kɔnɔ. El Hajj Buna Nyangi a farala Jamiyatu Ansardin tɔndenw kan san 1999 waati san 2003 n'an ko a ma 2003 a taara k'a kɛ conseil religieux ye Mali Jamiyatu Ansardin bureau la wa o san kelen a kɛra Jamiyatu Ansardin karamɔgɔlakaw ka ɲɛmɔgɔ ye minnu bɛ adamadenw bɔ dibi la ni ka u bila siratigɛ tilennen kan. An balimakɛ n'an jɛɲɔgɔn n'o ye Buna Nyangi ye. Buna an ka kɔrɔ n'a ye furancɛba b'an cɛ si la nka tiɲɛ yɛrɛ la a ka kɔrɔ n'anw ye a ka hakili n'a ka faamu n'a ka kodɔn na. O de kama an ka wuduli islamiya ale de y'a président ye Mali ta Alpha ye o président ye ale y'o danga ye wa wudu duwali n'o ye international ye Buna de y'a président ye bamananw ko ten ko denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman k'a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni si tɛ adamaden yɛrɛ bɛ sija min sɔrɔ ɲɛnamaya la o tɛ adamaden bɛ jɔyɔrɔ min fa o de don n'i y'a ye an bɛ dusukun kam n'an si tɛ ka se ka kuma barisa yiriden girin dɔ de binna n'an ma jigin an ma yiriden girin min binni jigiya fiyewu an ka wudu baara la an bɛɛ y'o seere ye a bɛna seereyaw mɛn a la o nka ni ala ye fɛn o fɛn kɛ Mukhtar o de ka ɲi fɛn o fɛn bɛ n'a ka di aw ye n'a tilara ka di ala ye ka tɛmɛ aw kan ni ala y'a minɛ a kan ka di aw ye de o tuma la an dɔgɔkɛ min ni ala ye ale ka kalifa minɛ a la n'a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ a ka denmisɛnninya a y'a bɛɛ kɛ diinako la hasatan a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ sirifu kanu de la n'o ye an karamɔgɔ Sherif Usman Madana Haidara ka kɛ ale kɛrɛfɛ k'a dɛmɛ alhamdulilahi a ma sa sira jugu kan. Kuranɛkala in kɛnɛ kan an ka maaba caman tun bɛ yen Jɛngɛnɛbugu dugutigilakaw fo ka taa se Sherifila denbaya dafalen ma foli ni waleɲuman dɔw kɛra kuranɛkala in kɛnɛ kan ni ka seereya kan caman lase El Hajj Buna Nyangi kun kan. Maa ma baara min kɛ i bɛ sara o de la n'an ko an bɛ kuma Buna kan n'an siya ka tileya nka an b'a kuma koro dakuru ɲɛ kelen an bɛ su de bɛ ka taama kabakoba an ni Buna y'a kuma la jumasu an ye baro kɛ karamɔgɔ fɛ yen ne yɛrɛ n'a ka ni ɲɔgɔn kelen kɔrɔ kan fo foli bannen ko an tora karamɔgɔ kɛrɛfɛ su midi ne jiginna ka na da misiri kɔnɔ yan o seri waati Buna baden taara fɔ ne ko bakɔrɔba k'i ka Buna fatura dɛ nka an bɛɛ sigi bɛ nin kan Buna tun bɛ baara min na o tɛ bakɔrɔba ka lakale ko bɔ nka an b'a segin ala de ma ko maa gɛlɛya cogo o cogo n'an yɛrɛ to ta an bɛ Buna ka ko segin ala ma ka dugawu k'a somɔgɔw fana ye u k'a bila ala ka minɛn na parce que u yɛrɛ tɛ to yan a ma gɛlɛya cogo o cogo ni kira Mamadu ma to yan o ka baarakɛla tɛ to yan dɛ den tun bɛ kira Mamadu de ka baara la k'i yɛrɛ di sirifuw ma ala kama kira kama kana o kɛ kabako b'a la
an bɛ kuma in kuntala sin a ka dugawu k'a ye. kuma jan t'an bolo sɔgɔmada in na an bɛ sigi min kana ka dugawu kalan o don ka ɲɛsin an balimakɛ ma a n'an sinji ala ka diinɛ sira kan n'o ye Alhaji Bunaɲang an bɛ ala fo ala waleɲuman dɔn bi an dusu kasilen don k'a fɔ an ye an balimakɛ pɛridi k'a fɔ ala sɔnna cɛ min sɔnna k'a ka ɲɛnamaya di ala ma k'a di alakira ma k'a di an karamɔgɔ ma ka sa o sira kan jihadi sira kan a sara de mujahidan seyidu su dɔ de tilala na ala ka diinɛ jɔba dɔ de tilala na bi an dusu kasilen don ni o ye mais an dusu kasilen tɛ k'a fɔ an bɛ siran karamɔgɔkɛ ye ni ala cɛ ɲɛ sabula mɔgɔ i bɛ se k'a kɛ mɔgɔw de ye k'a fɔ i bɛ se ka a sara la mais ala tɛ. Alhaji Bunaɲang a taara ka muso sabato den 8 cɛman 4 musoman 4 Alhaji Bunaɲang a ka suturali yɔrɔ n'o ye kaburu ye o bɛnna don ɲuman ma Sherifew ka rawda la a yɛrɛ ka musokɔrɔba kɛrɛfɛ a n'a balimakɛ Tɛnɛnba Funɛ Tarawele Mustafa Haidara a n'a yɛrɛ tulonkɛ ɲɔgɔn a n'a jɛɲɔgɔnkɛ Seyidi Muhammed Madani Haidara wa shamsi wa duhaha wal kamari iza tallaha. An bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama badada hadada dali ala k'o nɔgɔya a ye an n'a bɛ taa jɛ min ma ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ ye o de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.